Néo de fois, on gamu ka nomination folo avantage mun gamu te gouverneur de quoi chef de troupe de do. Mɔgɔ min do a kun bɛ chef d'opération kun do Kidal donc a bɛ gouverneur jɔyɔrɔ min na bi a bɛ yɔrɔ min na n'a gɛlɛyara a bɛ marifa ta k'i jɔ maa ninnu nana u nana ka u da ka wagatinin kɛ u tun bɛ moto la u ye wagatinin kɛ ka sanga kɛ u kɛlen bɛ k'u da k'u mada i b'a ye k'a fɔ depuis u bɛ décoller wagati min na an ka vecteur aérien u ye 1 heure 2 heures 1 heure kun y'a sɔrɔ u ye mɔgɔ u ma mɔgɔ 100 sɔrɔ fɔlɔ mais an bɛ don 2 heures kɔnɔ waati min na o y'a sɔrɔ terroriste ninnu nana kɛ mɔgɔ 100 ye donc ni an kun kan bɛ u bombarder o kɔnɔna la an kun tɛ se ka u bɛɛ sɔrɔ parce que o y'a sɔrɔ dɔw tun bɛ boli mais u cayalen ko kuma min na ka na i b'a ye k'a fɔ obi kun b'u kan na obi marque jumɛn kanu min kun b'u kɔ la o kun ye kanu Marc César de o kanu Marc César i b'a ye k'a fɔ ale ye tubabuw ka fɛn dilanni n'o ye Allemagne b'a dilan Faransi de b'a dilan kosɛbɛ donc ale ka portée ça va dans les 70 km donc moins que ça César fɛn bɛ ɲɔgɔn ɲɛ donc u y'o de ka bonni kɛ mais ala barika la système de défense anti-aérien an bɛ kuma don min na u ka an ye propagandistes ye ni système de défense mun installé no Kidal n'o ye S330 ye n'o o système de défense kun tɛ bɔ min kun bɛ yɔrɔ dɔ sɔrɔ mais fɛn o fɛn n'i y'a fili Kidal n'a mara kɔnɔna la fɛn bɛ yen min b'a minɛ k'a lajigin o de ne k'i ma n ko bi n ko Kidal ye parce que u bɛ fɛ bi ka combat in reprend walasa k'a jira anw na ko Kidal t'an bolo à 100% mais ala y'a kɛ cɛ tɛ yen min bɔra la parce que drone min bɛ yen sisan drone microbe de don ale bɛ yɛlɛ jusqu'à peu près à 70 000 pieds d'altitude a bɛ yɛlɛ k'i da sanfɛ donc drone y'o repérer k'u bɛɛ bunte ɲɔgɔn fɛ k'a bɛɛ ni diɲɛ fara mɔgɔ kelen tɛ min balo la o kɔfɛ tun opération dirigera ka na tun ka na secteur wɛrɛw la u ka cache d'armes dɔw kun dogolen yɔrɔ la n'u ka camp d'entraînement dɔ kun bɛ yɔrɔ dɔ fɛnɛ la tugun u y'o bɛɛ ci n'o ye Foyita ye ka na Ber duguma sira fɛ ka na Tombouctou mara la donc drone y'olu fɛnɛ repérer ka olu fɛnɛ ka ko jigin Musa an bɛ se k'a fɔ bi Mali sanfɛ surtout dans le Grand Nord drone min bɛ sanfɛ c'est plus de 100 drones c'est plus de 100 drones ni ko i b'a fɔ a ka ca i tɛ se k'a da fɔ ka taa dan na quoi à chaque secteur il y a 3 drones à chaque secteur il y a 3 drones alors que drone kelen ka champ d'action ça fait combien ça fait 155 km² a ka champ d'action o di donc an bɛ se k'a fɔ bi alhamdulilayi rabbil alamina kɛlɛ n'a y'u ja u ka taa fɛ ni saya ma fɛn k'olu la bunteli tɛ foyi k'anw fɛnɛ la. Ok, Bobo, on va toujours amito au Kidal ni Algérie Mali yɛrɛ cɛla la an y'a mɛn k'a fɔ ko CNT mɔgɔ maa falenba dɔ ko o kan ka taa Algérie ko k'u ka taa kuma Mali ni Algérie ɲɔgɔn cɛ ko ka dɔ bɔ tension na est-ce que o kuma in balonnen don? Kuma in balolenba tɛ. Kuma in balolenba tɛ c'est la diplomatie c'est pas une question de parlement c'est la diplomatie an n'a sɔrɔ a tigi bɛ se ka taa mission de bon office de la mais an b'a ye k'a fɔ kɔni fɛn min ye discussion a reprendre Algérie ka dɔw y'an wele an bɛ maliyɛnw fo yan maliyɛn minnu dara n na u y'an wele u ye kuma dɔ fɔ a ye ne yɛrɛ dimini so sa a ko mon frère a y'a bɛ ne wele téléphone na Algérienne Algérie mɔgɔba dɔ don a ko a ye sabali fɛn min don ni maloya bɛ anw yɛrɛ la quand la population algérienne a appris que ko Algérie de bɛ Mali problème kɔfɛ Algérie yɛrɛ ka opposant farouche minnu bɛ yen k'a y'u tɔɔrɔ kojugu k'a fɔ ko Algérie de ye bɛ ka nin kɛ Mali la bi ko tiɲɛ la k'a y'u bɛɛ tɔɔrɔ mais u bɛ min ɲini an fɛ an ka sabali Ala kama donc an ka o kuma na nin ko in an ka a jɔ dɔɔni an ka sabali an ka marché ni fɛn ninnu bɔ a ma olu yɛrɛ à l'intérieur même u yɛrɛ Algérie yɛrɛ kɔnɔna la donc u bɛ ka fɛn min ye wulikajɔ ni ko gɛlɛn caman bɛ yen u b'a la k'o kɛ u ye fɛn caman fɔ o yɔrɔ la bon vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na. ok Bobo o bɔlen ko ye an bɛna taa 2024 la n'o ko fɛnba minnu kɛra 2023 kɔnɔ i bɛ se k'i da don olu dɔɔni na hali ma se k'a bɛɛ wɔlɔ la. i ye nin ɲininkali min fɛnɛ kɛ nin fɛnɛ ɲɛna n'i ye 2024 ta n'i ye 2023 ta k'a lajɛ Colonel Assimi Goïta je peux dire qu'il a été l'un des meilleurs présidents de l'Afrique parce que an tɛ CEDEAO jateminɛ président ka tɔn ye an bɛ CEDEAO jate comme le club des gouverneurs de Paris et enfin de la France mais n'i ye jateminɛ kɛ bi 2023 kɔnɔna la anw ye société u dayɛlɛn ka tila ka société binniw na wuli o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye SOREM ye SOREM de bɛ n'i jɔ Mali ka action fɛn fɛn bɛ yen fɛn fɛn an ka dugukolo nafa ye SOREM de bɛna jamana ka
action bɛɛ représenté o kɔnɔna la n'o bɔra Somafil o fana créera n'o bɔra Comatex o wulila k'i jɔ n'o bɔra IMPP o wulila k'i jɔ n'o bɔra nɛgɛsira kun binnen no san joli an y'an tɛgɛ k'o fana wuli k'o fana jɔ tugun n'o bɔra ICOMA yɛrɛ fana maaw ka wari ni fɛn caman tun bɛ yen o wariw yɛrɛ fana caman o fana kɛra ka tila k'o di n'o bɔra Comatex fana tugun i bɛ k'a fɔ an bɛ nin gɛlɛya fana kɔnɔna la tɛgɛ bilala wagande kɔnɔ ka tila k'o fana ta k'o di o baara kelen kɔnɔna la n'i taara diplomatie yɛrɛ fana sira fɛ i bɛ k'a fɔ jamana ye wuli ka jɔ ba kɛ diplomatie sira fɛ ka an sama ka bɔ MINUSMA ka contrat jugu min tun bɛ yen o résolution taara 96 90 je crois ka an MINUSMA ko yɛrɛ mission ban n'o bɛ ban bi minuit n'o fana bɔra tun ka tila ka a yira faransi la anw bɛ bonya n'i m'an bonya an b'i gɛn bɛɛ kun ko tɛ se ka kɛ ko farafindugu se ka faransi ka ambassadeur gɛn an ye faransi ka ambassadeur an y'o gɛn CEDEAO ka représentant min bɛ yan n'a tun bɛ fɛ k'i den ka wari di politiciens ma k'u don campagne ni fɛnw kɔnɔna la an sera k'o fana gɛn k'o bɔ an ka jamana fana kɔnɔna la k'i to o kuma na an b'o o wulikajɔ ni o cɛsiri yɛrɛ fana na tugun ka tila ka des hôpitaux a fɔlɔfɔlɔ ye min ye hôpital 4e référence k'o jɔ o yɛrɛ kan ka ban dans 3 mois ka tila ka hôpital d'instruction militaire fana k'o fana jɔ sɔrɔsikɛ n'i bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ k'a fɔ k'e de ye woro ou bien e de ye blessé i sen kari la i bolo kari la e jelibagatɔ ka na hôpital civil la a dɔw la dɔw bɛ se ka téléphone ci k'a fɔ blessé de guerre nana parce que ni civil ni militaire ɲagamina ɲɔgɔn na civil bɛ se ka kuma dɔ fɔ i bɛ taa sɔrɔ sɔrɔsiya la o ye gindo ye ka tila ka sɔrɔsiw ka hôpital de référence jɔ o t'a bannen dɛ ka tila ka psychologue fana psychiatrice centre de psychiatrie fana dɔ fana bila yen min hali ni sɔrɔsikɛ ni saya dɔ kɛra ɲɛna parce que kuma dɔ la i bɛ se ka don i bɛ fagali kɛ f'a bɛ jouer hakili kan ka tila ka o centre fana dayɛlɛ min bɛ kuma sɔrɔsikɛ fɛ ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na ka hakili minɛ k'a basigi o bɔlen fana kɔ a la tugun kan n'i ye kan ta bi kɛmɛ o kɛmɛ bi ji donna kan min kɔnɔna la o bɛ t'i jɔ fo kan 60 a n'a a ɲɔgɔnna a kunganya fɛn na ka tila k'a bɔ o yɛrɛ fɛn na fɛn min ye centre de dialyse ça fait ka dialyse dilanyɔrɔw dayɛlɛ min fana ni hôpitaliw fana tɛ kelen ye o fana baaraw olu yɛrɛ fana bɛ yen bolo fana dara olu fana kan o baaraw yɛrɛ fana bɛ yen olu fana lancera fɛn min ye goudron ba kura minnu bɛ yen i n'a fɔ Kayi Sandare Kayi sira bɛ 2 milliards de la par jour o sira minnu kun bɛ yen ni tɔnɔ bɛ transporteur kan ni ɲani b'u kan o sira ninnu Kayi Sandare o n'a ɲɔgɔnnaw olu caman olu dilan k'olu baara kɛ k'olu lase a dan na n'an bɔra o fɛn na tugun an bɛ tila ka na ni i donna o kuma na fɛn min ye genre n bɛna tugun ni i nana 2023 kelen kɔnɔna la ka tila ka na sarakisɛ kura minnu bɛ yen ni o kɛlen bɛ ka maliyɛnw yɛrɛ degun kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛna an da don o la n'o ye code minier o code minier mun filɛ nin ye jamana tun bɛ joli sɔrɔ kɛmɛ o kɛmɛ a tun bɛ 10% de sɔrɔ a cayalenba ye 20% ye Asimi nana code minier kura min ta jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ jusqu'à 51% a yɛrɛ ka action na kɛmɛ sara o kɛmɛ sara la Mali bɛ na fo 52 o ye ni Mali ni société wɛrɛ y'a kɛ dɛ sɔrɔ ni Mali yɛrɛ kelen y'a kɛ Mali kelen bɛ na fo 100% a bɛ na o la contenu local fana o ye mun ye jamana dugujukɔrɔ nafolo bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ dugudenw yɛrɛ ka nafa sɔrɔ entreprise minnu bɛ yen marché ka d'olu yɛrɛ fana ma a y'o sariya sen fɛn ta n'a b'a fɔ ko normalement le contenu local n'an bɔra o yɛrɛ fana kɔnɔna la tugun an bɛna mun kɔnɔ dugujukɔrɔ ko dugukolo ko min kelen bɛ ka maliyɛnw ɲani min kelen bɛ ka maliyɛnw tɔɔrɔ n'o ye dugukolo ko ye fɛn min ye code dominale ye o fana taara k'o yɛlɛma fɛn min ye sariya sira fɛ n'an b'a fɔ ma ko la lutte contre la corruption sariyakisɛba 2 taara min ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ o sariyakisɛ fɔlɔ o de ye agence nationale de gel des avoirs an bɛ mɔgɔw ka bien minnu saisi dɔw bɛ boli k'u étages to dɔw b'u ka muso k'u muso tɔgɔ la dɔw b'u ka so kɛ u denw tɔgɔ la jamana bɛ se k'o yɔrɔ ninnu bɛɛ minɛ n'a y'a minɛ fɛnɛ fɛn minnu kan k'olu geler k'u feere ani ni kɛ b'i ko k'i ka compte fɛnɛ geler mun kama e kana se k'i to ka rébellion kɛ ou bien ka taa mɔgɔw sa ka t'i labɔ kasobonba la hali n'i minɛla o fɛnɛ agence in bɛn'i occuper o baara bɛɛ la n'o bɔra yen tugun fɛn min ye pôle économique ye ale kun tɛ se k'a fɔ k'a bɛ baara kɛ fan bɛɛ parce que pôle économique 3 de tun bɛ jamana kɔnɔ sisan pôle national pôle économique kɛra à l'échelle nationale a bɛ se k'i to yɔrɔ o yɔrɔ enquête bɛ se ka dayɛlɛ Mali fan 14 bɛɛ hali Mali yɛrɛ kɔ kan fan 14 bɛɛ kɔnɔna la n'an y'o bila kɛrɛfɛ an bɛna jumɛn na tugun an bɛna fɛn min ye lakana ale ni bunakun sanfɛ ka i to guerre la ka mɔgɔ ta ka mɔgɔ former ka Mali sɔrɔsiw bɔ cɛ ba 40 na ka na n'a ye cɛ ba 100 ani kɔ la transition de sera k'a kɛ ka polisi militariser ka sapeurs-pompiers militariser ka tila k'i to la tugun ka tila ka y'a faamuya b'a la créer ka tila ka groupement d'action rapide fana créer tugun k'o créer an ka sécurité kɔnɔna la ale de nana k'o kɛ ka commissariat bɔ bi ka na ni commissariat fo commissariat kura fo den 40 ani kɔ nouvelle création na olu yɛrɛ fana baaraw fana
kɛra tun k'olu fɛnɛ la na k'olu fɛnɛ kɛ o réforme kɔnɔna la tun polisi bɛna ka soldat fɔlɔ sɔrɔ n'o ye auxiliaire ye n'an b'a fɔ olu ma ko GBU n'o o ye gardien de paix ye gendarmerie fɛnɛ bɛna ka soldat fɔlɔ sɔrɔ o fɛnɛ baaraw olu fɛnɛ latigɛra olu fɛnɛ b'a la ka kɛ n'i ye jateminɛ kɛ sanfɛ kɛlɛ yɛrɛ sira fɛ ka an ka sanfɛla dilan ka foyi kana don jamana kɔnɔ parce que mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ en matière de défense qui tient le haut tient le bas maa maa bɛ yen i ka sanfɛla t'i ka bila la i b'a ye k'a fɔ i ka kɛlɛ sera taa yɔrɔ la k'an ka système de défense tila yɔrɔ 3 le Mali a 3 zones de défense aérienne fɔlɔ ye mun ye zone de défense numéro 1 o ye ka bɔ Kayi ka na Bamakɔ zone de défense numéro 2 o ye ka bɔ Bamakɔ ka taa Mopti zone de défense numéro 3 o ye ka bɔ Mopti ka taa o kumana fɛn min ye Kidal o zone de défense fɛnɛ kelen bɛɛ kɔnɔna la ka système de défense aérien sigi min missile bombe avion fɛn o fɛn n'i y'a fili Mali ma a bɛ se k'a minɛ k'a lajigin n'o ye système de défense S300 ye k'o fɛnɛ ta k'o sigi colonel Assimi Goïta a y'o fɛnɛ kɛ tugun ka tila k'i t'o la tugun Mali de ye avion type 10 san kelen kɔnɔna la a si ni si tɛ kelen ye n'i y'a jateminɛ k'a fɔ fɛn min ye hélico multirôle ye n'an b'a fɔ o ma ko hélico d'attaque MP24 a y'o san Mi171 a y'o san Mi8 a y'o san hélico Pima o min tiɲɛnen don i bɛ ka tile la a y'o fana réparé tugun n'i taara avion de chasseurs la n'an b'a fɔ ko vraiment les avions de chasse n'o o ye avion minnu bɛ wuli ka boli waati kurunin kɔnɔna la ni o dɔw ye o kumana Albatros L39 ye a y'o den 40 kɔ o b'an bolo bi o b'an ka bila la n'an bɔr'o fana kɔnɔna la n'an nana avion multirôle d'appui la n'o o ye les chasseurs i n'a fɔ les MiG n'o bɛ wele Erishikana Migoya Gurevich o de ye fɛn ye fɛn min na ka telu a nɔ ka ɲi a y'o fana san tugun i b'an bɔ jɔn bolo tugun o MiG ninnu caman o b'an bolo fɛn min ye avion mun bɛ yen ani usine ɲɔgɔn cɛ n'o ye Sukhoi ye o Sukhoi fana type sigiyɔrɔma 3 o b'an bolo fo kana bila Sukhoi ka avant dernière génération na an y'o fana sɔrɔ k'o bila an bolo avion de transport bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi o belebeleba 3 o de b'an bolo Sekaza 2 ale ni avion de transport wɛrɛ tugun fɛn min ye avion de renseignement ye les Tetra 11 la o min b'an bolo bi a bɛ 4 bɔ n'an bɔr'o kɔnɔna la tugun an bɛna fɛn min ye drone na drone ba ATRTPD o b'an bolo drone MANC o b'an bolo drone fɛn min ye ka taa bila drone Shahed L139 na n'o ye Iranien ka drone ye o fana b'an bolo fana tugun k'o fana ta k'o fara o kan n'an bɔr'o yɛrɛ fana kɔnɔna la tugun ka taa les radars de dernière génération n'an b'a fɔ ko les NT559 o ye les radar min bɛ se ka ordre to boli la à 800 km à 8000 km à l'heure fɛn min bɛ ka pan a bɛ ka taale k'a minɛ k'a lajɔ ale bɛ o radar fana o b'an bolo n'o fana bɔra tun ka fɛnw lajɛ ko a lajɛ nin ye MiG ye nin ye bombe ye nin ye obi ye nin ye char ye nin ye ka tila k'o tila sigiyɔrɔma 8 radar ninnu fana b'o baara kɛ fɛn min ye an ka char d'assaut ye char d'assaut an tun bɛ den 300 ani kɔ la bi an ka char d'assaut an bɛ bayirika de la ka taa an bilo la fɛn min ye véhicule blindé ye ba 11 a y'o san ba 7 a nana n'o ye ba 7 a nana n'o ye o véhicule blindé ninnu ye jɔn ye fɛn min ye Mansrig o b'o la Gaspri o b'o la VP11 o b'o la VP11 o b'o la marque Gourdiane fana o fana b'o la tugun n'o ye moteur ye double moteur 2 bɛ min na nin ye n'a y'i ja i b'a moteur 2 synchroniser ɲɔgɔn na ka taa n'o ye fana tugun fɛn min ye des véhicules de transport de troupes an y'o mun fana san tugun den 1000 ani 600 an y'o san des véhicules de ravitaillement aussi n'o ye an ka mobili minnu bɛ yen n'o a citernemaw don ale ta carburant di sɔrɔsiw ma kɛlɛkɛyɔrɔw la fɛn min ye o den 600 o fana sanna tugun ka tila k'o fana bila yen n'an bɔr'o la an bɛna véhicule blindé la véhicule blindé de combat la n'an b'a fɔ olu ma ko les BRDM n'an b'a fɔ ma Bravamaya Aradato di Naya Zdazor di Naya machine da n'olu ye mobile ye n'i y'a boli n'i sera ji ma a bɛ kɛ bateau fana tugun k'i yɛrɛ ka taa wayi olu fana tugun navigation de don ale bɛ yɛlɛma ka kɛ bateau fana n'a taara ji la o den 700 a n'a kungaya fɛn o fana b'an bolo tugun an b'a fɔ min ma ko BTR n'o ye Bravamaya transporteur blindé donc n'o o fana ye ale bɛ fantaisiw de ta cɛ 12 ale yɛrɛ fana bɛ véhicule de reconnaissance fana don a fana bɛ attaque baw kɛ o fana den 600 o fana b'an bolo bi bi in na n'an bɔr'o kɔnɔna la n'an nana détachement na ale ni an b'a fɔ mun ma ko les régiments bi an ka armée de terre fɛn min ye 21 régiments de kun don bi Mali armée de terre fɛn min ye 23 régiments o de don n'an bɔr'o la ka taa an ka section blindée et d'investigation éclairée la bi an ka artillerie minɛnw na fɛn min ye infanterie k'i jɔ duguma kɛlɛ la ka kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ avion ma na foyi ma na i ma foyi wele bi
fɛn min ye LRC o b'an bolo RPG 7 o b'an bolo RPG 9 o b'an bolo n'a nana duguma marifaw yɛrɛ fɛnɛ na tugun des armes lourdes ka taa olu fɛnɛ na tugun ka taa bila 14-5 la ka taa bila 17 la ka b'o la tugun ka taa bila FSA la o kura caman fɛnɛ tugun o mun nana ka taa ni den 100 ani kɔ ye o fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ ba an bolo tugun donc bi ka an bɔ classement na cɛw kɔ ka na an bila 2e position na 2024 kɔnɔ ni human rights fɛn yɛrɛ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye u ka américains ka service min bɛ yen min kan ka nin baaraw kɛ n'olu yɛrɛ sɔnn'a ma k'a fɔ bi on a une armée de l'air et armée de terre super équipée avec des moyens logistiques adaptés n'an b'a fɔ ma ko des armées de projectiles anw de sera k'o kɛ Mali armée de sera 272 000 kilomètres k'o minɛ kalo kelen kɔnɔ o bɛ bɛn 27 millions d'hectares de ma k'o minɛ kalo kelen kɔnɔ an y'o fɛnɛ kɛ Mali yɔrɔ minnu tun bɛ yen san 1 san 2 san 10 n'an kun tɛ yen n'o ye Ber n'o ye Foyita n'o ye Jura n'o ye Bamba n'o ye Yakumaba Tesaliti n'o ye Agueloko n'o ye Kidali san 2023 an y'o fɛnɛ minɛ ka tila k'an sigi tugun donc n'i ye nin jateminɛ k'a lajɛ 2023 kɛra année de bonheur, année de chance, l'année de providence pour le peuple malien, grâce à son excellence, colonel Assimi Goïta. Aïe, foi, amen for dongodo. Ni bɛɛ 2023 kɔnɔna la donc bi an bɛ se k'a fɔ hali an ka se k'an juguw dɔn ka an ka kɛlɛ bɛ gɛlɛya minnu na ani an ka jɛɲɔgɔnya n'an ka partenariat nin bɛ 2023 kɔnɔ n'an bɔr'o fana dun ka tila ka na reconnaissance ni ale ni diplomatie offensive la tugun ka an don fɛn min ye espace wɛrɛ kɔnɔ tun ka taa n'o ye AES Alliance des États de Sahel bi 2023 kɔnɔ an donn'o la o 2023 kelen de fana kɔnɔna la on compte aussi k'an ka wariw créer on compte aussi k'an ka banque d'investissement créer on compte aussi ka passeport kelen créer na ala ye barika don AES la k'a la bi 2023 kɔnɔ Mali partenaire bɔra Russie dɔrɔn na Iran nana fara kan Inde nana fara kan Chine nana fara kan donc an b'a fɔ tare ka tila ka contrat de partenariat bɔ an ni Russie cɛ ka kɛ contrat de défense ye o kɛra 2023 de fana kɔnɔ ka tila ka an bila tugun an ka se ka centrale 5 k'o labɛn centrale nucléaire ka taa bila nucléaire agricole nucléaire chimique olu bɛɛ labɛn nucléaire agricole tɛ dɔwɛrɛ foyi ye an kana sɛnɛ kɛ samiya dɔrɔn fɛ ka sɛnɛ kɛ waati bɛɛ o labɛnnen don courant-tigɛ min fana bɛ yen dun an ka taa centrale nucléaire yɛrɛ fana créer fɛn min ye ka na an ka uranium an ka fɛn bɔ gasoil ko ni fɛnw na o fana baara fana kɛra 2023 de fana kɔnɔ an ni Russie ka partenariat fana na tugun ka na ni 3 mois fana n'o o ye duguba kɔnɔ terrain an o fana hakilina taara k'a terrain bɛ bɔ fɛn min ye Moribabugu ka munumunu ka taa fo Kati mara kɔnɔna la o baaraw olu yɛrɛ fana bɛ senna tugun ka Mali yɛrɛ fana n'a yɛlɛ satellite sanfɛ tugun o fana kɛra 2023 de la ka taa ni Mali ye fana système cosmique la ka taa an bila sankolo la tugun o fana kɛra 2023 de la Mali ka satellite b'a yɛrɛ bolo Mali ka tila k'a fɔ tugun k'an ye partenariat sɔrɔ an bɛna ka compagnie aérienne créer an ni mɔgɔ si tɛ o fana décision fana taara 2023 de fana kɔnɔ 32 avions o labilala an ye olu labɛnna ka ban n'o ye Air Mali kura ye o fana bɛna ka créer. Bon nin bɛɛ kɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ politique mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko transition ma se ko ka foyi kɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko san 3 tɛmɛnen kɔfɛ ko bɔ kɛra kun kama ko halisa ko o ko bɛ sen na e dun bɔra ka nin bɛɛ citer an yɛrɛ min sigilen filɛ ka question poser i kunna vraiment an yɛrɛ dabala banna nin bɛɛ lajɛlen kɛra 2023 kɔnɔ mais n'i ye kuma dɔw ta k'a lamɛn olu b'a fɔ ko fɛn ma kɛ yala i hakilina ye mun ye o ko la. Mali politicien kelen ko denmisɛnnin bɛ se école la yɔrɔ o bɛ école programme de dɔn mais a tɛ foyi dɔn a la. Ça fait quoi? Ale b'a fɔ de ko histoire jo bɛ yen bi anglais bɛ yen bi mais a tɛ foyi dɔn anglais la a tɛ foyi dɔn histoire la a tɛ foyi dɔn géographie la o bɛ cogo min na Mali politicien bɛ ten donc a bɛ se min na nin ma kɛ a b'o dɔn mais min kɛra a tɛ foyi dɔn o la ça tɛ foyi dɔn jamana jɔli la ale bɛ fɛn fɛn dɔn dɔrɔn a ye n don fanga la a ye bɔ yen n ka fanga ta donc politicien yɛrɛ jɔlen tɛ Mali la a bɛɛ ye dayirimɛɲininaw de ye ani parti créelaw a parti yɛrɛ bɛɛ da u n'u muso n'u denw ye. Donc ne tɛ parti la Mali la ni parti bɛ Mali la maa kelen tɛ se ka bila parti ɲɛmɔgɔ la san 30 san 40 o tɛ se ka kɛ. Kunun alima tun bɛ conférence nationale la kunun an ye politique mɔgɔw tun bɛ yen u caman tun bɛ yen dɔw ye kuma ta k'a fɔ ko non ko 2024 ko faut que an ka taa élection na 2024 kɔnɔna na. Oui an b'o de fɛ o an ka taa élection na 2024 kɔnɔ na Ala sɔnna an bɛ taa élection na 2024 kɔnɔ parce que an mago bɛ réforme mun na an y'olu kɛ mars 2023 réforme ba de kɛra o ye an bɔ cercle 49 na k'an kɛ cercle 150 ma fili k'an bɔ commune 173 la k'an kɛ commune 800 a n'a kunkanyanfɛn ka don kɔnɔna la k'an bɔ o kuma na fɛn min région 89 na k'an bila région 10 na k'an bila région 19 na Assimi sera ka nin réforme bɛɛ kɛ k'an ka document administratif
40 carte d'électeur carte nina ko gɛlɛya bɔ yen pewu k'a bɛɛ falen ka kɛ carte biométrique ye o sera ka kɛ 2023 de kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tubabuw y'an ka système min fɛnɛ minɛ k'o bɔ an bolo an ye système an ye bonne nouvelle arabe ko fɛnɛ nɔgɔyara k'a ban o fɛnɛ ala y'a kɛ u nana système débloqué la an ka partenaire kuraw olu nana système wɛrɛ arabe ko gɛlɛya banna ka ban n'ala sɔnna ministre peut-être semaine wɛrɛ ministre bɛ annoncer ou bien Assimi yɛrɛ bɛ se ka annoncer kɛ su in na k'o kibaruya duman di. ok Bobo o b'a to aw kun ye wuli ka jɔ kɛ k'a bɛna bɔ k'a bɛ marché maliyɛndenw y'a laminɛ komi ala y'a kɛ marché yɛrɛ fana ma bɔ i bɛ boli ka ɲɛ sɔrɔ si olu mɔgɔ ma mɛ o ni mɔgɔ minnu b'a fɔ fana tuguni k'aw ka marché ko gouverneur ma autorisé ko mɛ k'a bɛ ka yɔrɔ dɔ autorisé k'olu bɛ ka taa travaux ni fɛnw kɛ i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ olu mɔgɔ ye. Bon, tiens, la nette Wolkma Djabi. Gouverneur m'a autorisé mon parce que le lieu est très mal choisi. Ambassade est propriété privée, demande la propriété privée de au tsika yamora angata fenge odala. Au de motif de refus. Donc au cas où mes gouverneurs faut qu'à wall non ka autorité be faut qu'à wall ni be mo deme do wera ka interview do bien mekla ku dama abse ku balancer wera bora ka min fo ou interview bien ya vidéo ki abambulo ochi donc ne be dans nga donta rod là mais femme ya amina munge Abinam de présent donc c'est la blague au kumala amina minke aller des présents aller des secours pour décider pour barafel bora saka bilan ba cité fin nous bela de 2023 qu'on là mais e bu mabel ne ere ni gara fin mais que 2023 no o jara e bu wala sa anga bo jamana kono ka jamana ko fela oui malin be fela de oye mali fambe libéré ka foko kital drone au terre mali fambe de libéré là o de jara ne n'a bɛɛ parce que ni minɛn bɛɛ san kun ni ye minɛn san ni ma se ka yɔrɔ libéré ye fu de kɛ donc ni miiri k'a ye ONU de sera ka anw libéré CEDEAO de sera ka anw libéré armée Mali dɔrɔn sera ka anw libéré parce que an ni ONU ye jɛ kɛ san 13 anw ma se ka libéré an ni CEDEAO jɛra anw ni Faransi jɛra anw ma se ka libéré mais a bi kunna armée dɔrɔn kɛ kalo 2 kɔnɔ donc ne bɛ se k'a fɔ ni min jara ne nin bɛɛ la jamanaden bɛɛ ka lafiya sɔrɔ jamana armée ka se ka taa fan bɛɛ ne ka laɲini ye o de jara ne ok Bobo i bɛ mun de sɔrɔ ka fɔ bi maliyɛnw ɲɛna bi k'a daminɛ 2023 k'a daminɛ ka transition daminɛ fo bi mɔgɔ minnu bɛ k'i lamɛn mɔgɔ minnu bɛ k'i soutenir i bɛ mun de sɔrɔ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna bi foli ka na. bon ni mɔgɔ ma sa i ka kumakan tɛ se ka ban ne tɛ ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye ni foli tɛ maliyɛnw ye fɛn bɛɛ kɛ ne ye nin wagati kɔnɔ anw bɔra politique la don min na ka na bɛɛ b'a dɔn anw nana siradenni de fɛ an bɛ transition soutenir don min na an kun kɔrɔtan tɛ ka taa soutenir quoi parce que an démissionné la politique ma ɲɛ an bolo franchement on a échoué donc k'an kana o kuma de fɔ donc an fana an man kun an fana ma sɔn k'o kuma fɔ mais an nana an bɛ baara k'an yɛrɛ de alhamdulilah an tɛ kuma ni mɔgɔ tɔgɔ ye an bɛ kuma n'an yɛrɛ ka conviction ye maliyɛn jeune bɛ kan ka nin de kɛ o ça fait quoi kana to mɔgɔ dɔ kɔ tɛgɛrɛ fɔ la kana sɔn a baara k'i ya jamana mɔgɔ mana diya i ye cogo cogo jamana bila a ɲɛ mɔgɔ mana diya i ye cogo cogo armée bila a ɲɛ i ka armée n'i ka jamana o diya i ye ka tɛmɛ buna hadamaden bɛɛ ka jamana hali Asimi armée ka di ne ni Asimi donc n'i y'o bila i kunna i bɛ se ka mɔgɔ kanu ka ɲɛ quoi mais k'a kɛ condition de kanu na hali ala yɛrɛ ko ko jamakulu dɔ bɛna wuli lara jɔ don ko jamakulu bɛ jahanama kɔnɔ a fɔra ko jamakulu jumɛn min bɛ mɔgɔ kanu ka sɔrɔ daluwa t'a la i bɛ jahanama kɔnɔ parce que ala b'a fɔ i ka t'i ka sara minɛ mɔgɔ la min i ye kanu kɛ o de kama. d'accord neutralisant an bɛ bɔ jamana kɔnɔ an bɛ taa Burkina an b'a dɔn k'a fɔ e maa ye i dɔnnen don AES dugu 3 in bɛ kɔnɔna la surɔ an sigilen an balila ka Burkinabew ye u b'u ka rond point ba in na k'a fɔ ko fɛn min ye jugu dɔw ye k'olu bɛ fɛ k'u ka Burkina transition k'u bɛ fɛ k'u ka déstabiliser bi CEDEAO fana communiqué kɛ o situation kan yala Boumabel en tant que i ye AES jamanaden de ye i bɛ se ka mun fɔ Burkina situation in kan. a bɛɛ CEDEAO de nɔ ye CEDEAO de b'a bɛɛ kɔfɛ Oroch Marc Kabore ka interview n y'a joué o don o Oroch Marc Kabore sigilen a ye mun fɔ a ko kabiri don min na Burkina ye rebelle gɛn ka bɔ a fɛ yen parce que sema mɔgɔw tun bɛ taa loger ni ML ni an tun bɛ wele fɔlɔ ko MLA depuis olu y'o gɛn don min na 2015 Burkina a connu la première attaque terroriste donc mɔgɔ ni i bɛ mouvement armé la don terroriste tɛ s'i ma parce que terroriste ni mouvement armé bɛɛ de ye kelen ye Mauritanie fana b'o ɲɔgɔn na donc contrat de bɛ hali Tchad contrat de b'a bɛɛ ni terroriste cɛ aw kana attaquer an bɛ nin da aw ma donc o ma sɔn k'o armée labɛn donc Burkina bɛ bolo min kan ko bi ani Mali bɛ bolo min kan ko bi a bɛɛ sɔrɔ kelen mɔgɔ kelen de b'an bɛɛ o bɛ fɛ k'an bɛɛ la bi n'o ye o mɔgɔ ninnu ye mais Oroch Marc Kabore ka interview la u b'a ɲininka ko bon ko Blaise binnen kɔfɛ ko mouvement armé mɔgɔw nana k'u ka mobili dɔ wari tun bɛ Blaise bolo ko awɔ ko effectivement k'u nana o ɲininkali k'ale yɛrɛ la ko mais k'ale ko wari t'ale bolo donc est ce que CEDEAO ye nin mɛn wa CEDEAO ye nin mɛn fɔlɔ wa mouvement armé dɔ kan na k'a fɔ k'a ka wari tun bɛ président dɔ bolo ça fait o jamana budget fɛ ale ka wari bɛ verser ni CFA tɛ o bɛ kɛ yan
donc o kɔrɔ ko wari tun bɛ verser Burkina CFA fɛn min ye o tuma na terroristes ni mouvement armé ka wari de tun bɛ fara kan ka u ka budget kan ka na n'u ka wari bɛ bɔ donc an y'a dɔn sisan terrorisme yɛrɛ dan ye CFA ye donc hali bi u b'an bɛɛ de kɔ u bɛ Ibrahim kɔ cogo min na u b'an bɛɛ kɔ mais n'Ala sɔnna ma u tɛ s'an na. K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn san yɛrɛ Ala k'a d'a ma k'a fɔ maaw ye denmisɛnninw ka siw yɛrɛ la 31 a ja tɛ dɔwɛrɛ a dugusɛjɛ a ka lakali don ja y'a dugusɛjɛ de a ye taa dɔn dɔn a ka moto boli dɔn dɔn mɔgɔ bɛ se ka kulonkɛ k'i kɛ k'a s'a dan na ka sɔrɔ i ma ɲaŋi lase i yɛrɛ ma i ma ɲaŋi lase mɔgɔ wɛrɛ ma k'a fɔ bɛɛ ye bonne fête bonne fin d'année Ala ka san wɛrɛ yira n na aw yɛrɛ na anw a k'an bɛn waati wɛrɛ.